Bamanyare cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn an b'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada min ye bi ntɛnɛndon in ye dɔgɔkun daminɛ don limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw olu de lakalili waati sera an fɛ yan nɔ min bɛ lase aw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la gafe minnu bɛ bɔ don o don an y'a kanu ka nin waati kɛrɛnkɛrɛn ka lakali aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ ka baara taabolo jɛ ka baara don kumaso kɔnɔ maa fila bi yan Amadu Jalo ka fara ne tɔma ka Amadu Tolo min ye nɛgɛ karafe ye Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la yan'an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ foli kɛ fɔlɔ Tɔma ni sɔgɔma nba Amadu ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la alhamdulillah denbaya ka kɛnɛ tɔɔrɔ si tɛ ayiwa ko ni ko fantan ma ko hɛrɛ sira ko ye kɛlɛtigɛ ne b'a dɔn e dun tɛ fata ye o de la n k'i ma ko hɛrɛ sira wa tiɲɛ baasi t'i la alhamdulillah nba i ɲuman nana ka bɔ a tɔgɔ di a ka yɔrɔ in na ye Kati tiɲɛ la a tɔgɔ fɔ ma nɔgɔn sisan alhamdulillah an ɲuman sera Bamakɔ yan Kati yɛrɛ kan ka nommé ka kɛ Kulubaden de Kulubaden an b'a sira kan sa Kuluba 1 o bɛ ye Kuluba fɔlɔ in ye Kulubaden o bɛ kɛ yɔrɔ dɔ in ye tiɲɛ la fanga bɛ munumunu Kati fanaw dɔ bɛ yen Tolo an bɛ dɔgɔkun daminɛ na kosɛbɛ lamɛnbaa bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniw bɛ an bolo an tɛna ko bila daginda la ni foli b'i bolo walima ni ngɔri b'i bolo i bɛ se k'an bɔ o kalama ko ngɔri kɔni walima jamana in kɔnɔ a ko ka ca a bɛ se ka kɛ i bɛ ko dɔw kalama an tɛ minnu kalama walima a bɛ se ka kɛ ko y'i tɔɔrɔ an tɛ min kalama walima ko bɛ jamana in kɔnɔ min ma bɛn e yɛrɛ Tolo ma fiyewu i bɛ se k'a fɔ an ye tiɲɛ la an b'a bara ci sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan an t'a fɔ ko bɛ jamana kɔnɔ mun ma bɛn a ma bari jamana bɛ sen kelen sama min na tiɲɛ la waati sera Amadu sa f'an ka bɔ o kɔnɔ maa ko in an k'o bila k'an ɲɛsin jamana jɔ ma maa o maa jamana mago bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ la kelen kelen an k'a lajɛ an ka jamana jɔ o jɔli min n'o bɛ fɔ o tɛ kɛ cogo si la fo jamana in kanu ka kɛ an na kosɛbɛ o ye tiɲɛ jamana kanu ne e ko ma banna jamana kanu f'an ka se k'an kɔ Tolo o de banna jamana kanu de ka kan na an y'an ka jamana bila ɲɛfɛ ka ban min ye tagaɲɛ ye ni Ala sɔnna jabaru masa b'o nɔgɔya an ye ayiwa Ala k'o nɔgɔya amin Ala ka an bɛ cɛmancɛ fanga min kɔnɔ Ala k'a kɛ fangaba sigilen ye kosɛbɛ gouvernement kura k'o sigira an bɛ Ala deli baara Ala k'a ɲɛ u bolo kunnafoniw caman fana kumanen don a kan bi an bɛna an da don o la an bɛ taa Musa fan fɛ ale ka fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Joliba FM kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye lesɔr ye faso ka fasiri di sɛbɛn don Tolo a kumana kosɛbɛ min bɛ tali kɛ an bɛ cɛmancɛ fanga min na nin ye a yɔrɔ minisiri ɲɛma o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye Asimi Goyita ye danaya da ale de kan lesɔr ka fɔ la ko baara belebeleba minnu bɛ yen n'olu sigin bɛ ka gouvernement in kɔnɔ Sogɛl ko ale ye ɲɔgɔnye kɛ ani minisiri a tɔɲa minisiri ninnu nka yan'an ka don kɔnɔna la lesɔr ka ɲɛdan fɔlɔ yɛrɛ la décret min bɛ yen ni o bɛ jamanakuntigi yamaruya ka se ka gouvernement sigi ka yamaruya di premier ministre ma a ka ministre minnu bɛ yen ni olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement sigi walasa ka baara kɛ a jarala k'a fɔ ko décret in a bilala sen kan wa a yamaruyala baara yɛrɛ kɛra n'a ye sabu ministre 25 olu sugandira minnu bɛ gouvernement kura in kɔnɔna la ministre ninnu na a jarala k'a fɔ ministre de la défense et des anciens combattants o dira colonel Sadio Kamara ma i b'ale dɔn ministre de la justice et des droits de l'homme n'o y'an ka sariya ko bɛɛ lajɛlen kalifara Mamadu Kasoge ma i b'ale fana dɔn kosɛbɛ ale t'i madina ye sariatigi don kosɛbɛ ministre de la réconciliation de l'État chargé des relations avec les institutions n'o ye jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ a jɔ sen kan ani jamana ni cakɛdaba minnu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ o dira Ibrahima Ikasa Mayiga ma i b'ale fana dɔn kosɛbɛ ministre min bɛ yen n'ale bɛ administration territoriale kunna fanga mara cɛma bɔli lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ko o dira ale fana ma i b'ale fana dɔn kosɛbɛ
min ye colonel ministre de la sécurité de la protection civile n'o ye jamanadenw an'u bolofɛnw lakana ni jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen lakana kalifa bɛ maa min na o ye colonel major Daoud Al Mohamedine ale bɛ sɔn ka kɛ maakura ye ministre wɔɔrɔnan o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale o ye jamana bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bilala bɛn ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma keleya min ni o ɲininen don jamana kɔnɔ a jala k'a fɔ o dira colonel major Ismaïla Wagema i b'ale fana dɔn ministre wolonfilanan an ka taamako ani yɔrɔw joliko ministre des transports et des infrastructures o ye madame Dambele Madina Sissoko ye i t'ale dɔn nka ne b'ale dɔn ayiwa ale ye ministre kɔrɔ in de furumuso ye Dayiru Dambele Dayiru furumuso don kosɛbɛ min ye ministre seegina ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop o dira ale ma an ka jamana ni jamana wɛrɛw baara ko ɲɛ o ye nin ye Ibrahim Bokar Keita ka ministre kɔrɔ kosɛbɛ histoire ka da ɲɛfɔli la halisa ministre kɔnɔntɔnnan ministre de l'économie et des finances n'o ye sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kalifa bɛ maa min na o ye Alfuseni Sanu ye ale jɔyɔrɔ ma falen ministre tannan ministre de l'éducation nationale kalanko bɛɛ lajɛlen kalifalen don maa min na madame Sidibe Dedewu Ousmane i b'ale fana dɔn ministre tan ni kelennan ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'o y'an ka sanfɛ kalanko bɛɛ lajɛlen ye o kalifara Amadou Keita ma ministre tan ni filala n'o ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo kuranko jiko o kalifara Seydou Lamine Traoré ministre de la santé ani développement social n'o ye kɛnɛyako ni ɲɛtaako bɛɛ lajɛlen ye o kalifara Jɛminatu Sangare ma min ye baarako ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social o dira madame Diawara Awa Paul Diallo o dira ale ma ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne o dira Moussa Ag Atayer ma ministre so min kalifalen do fana jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Alhamdou Ag Ien o dira ale ma développement rural n'o ye an ka togoda ninnu bɛ se ka yiriwa cogo min na o dira Modibo Keita ma min ye ministre ye min ɲɛsinnen don entrepreneur national de l'emploi et de la formation professionnelle nte baara ni baaradegew ye o dira ale ma o ye Bakari Dumbiya ye min ye ministre tan kɔnɔntɔnnan sa muso ni den ni denbaya ani du koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ministre min bolo o ye madame Wadije Fune Kulubali ye ministre mugannan n'o ye industrie commerce jago ni an ka usine ko ye o kalifara Mahamudu Oldo Mohamed ma ministre mugan ni kelennan o ye ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population o ye soko ni jamana yɛrɛ jɔcogo jamanadenw bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na o dira Birahima Kamina ma ministre mugan filanan n'o y'an ka sigida nagakɔrɔko ye ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable o dira Modibo Kone ma ministre mugan sabanan n'o bɛ kunnafoni ko kunna ministre de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration o y'an yɛrɛ ka ministre so ye o dira Aruna Mamadu Ture ma ministre so min ɲɛsinnen don bololabaara seko ni dɔnko ani hoteliko ni an ka yɔrɔ sahalenw olu koɲɛ dira Andogoli Gindo o ye dɔngɔnɔ o yɛrɛ balimakɛ o dira o ma min ye ministre mugan duurunan ye o dira o ɲɛsinnen don diinɛko ani seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen o dira Mahamadu Kone ma nin ministre mugan duuru in ye nka ministre minnu bɛ yen ni ministre jɔyɔrɔ b'u bolo nka olu fana olu bɛna fɔ premier ministre ka cidenw do nka u fana bɛ baara kɛ ni ministre dɔw de ye n'o ye ministre délégués ye o ye ministre délégué auprès du premier ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles bin ɲɛsinnen don yɛlɛma ko politique ko nasira la madame Fatoumata Seku Diko o ye o fɔlɔ ye o filanan ministre délégué filanan o ye min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ni ɲɛtaako ma l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés et des déplacés nin ye ni siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ani hinɛ ɲɔgɔn na ka
adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman o dira Umaru Jara ma Imam Umaru Jara kosɛbɛ a maa sabanan ministre délégué sabanan o ye min ɲɛsinnen don an ka togodala ɲɛtaa ninnu ma développement rural ka ɲɛsin bagan mara mɔni o dira Yuba Ba de ma ni article ko a sɛbɛnna wa a bɛ journal officiel yɛrɛ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ bɛɛ sɔnna nin ma ale lesor kelen kɔnɔ tolo ko baara daminɛna ka ban sabu premier ministre Dr Shogel Kokala Mayiga a ka sigi fɔlɔ ani ministre ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye conseil de cabinet fɔlɔ yɛrɛ ye o sigi kɛra kunungo kari tolo baara damadɔ bɛ yen minnu bɛ yen ni ɲɛsi bɛna k'olu ma joona o ye lakanako ye kalata labɛnni yuruku kɛlɛli ani ka jamana nafolo don foyi kana bɔ a la k'i ye k'i to ye o ka bɔ a la ani yɛlɛmaba minnu bolo dalen don politique ko ani ka jamana yɛrɛ nafoloba min bɛ ta ka don jamana la ni tolo a dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ nafa yɛrɛ t'a la ko ka caman bɔ o nafolo ninnu na a n'a ɲɔgɔnna caman gouvernement ɲɛma kunungo a ka conseil de cabinet fɔlɔ o kɔni sigira Dr Shogel Kokala Mayiga tolo a ye kuma camanba de fɔ kunu kuma minnu ni layidukan caman sabu a yɛrɛ ka fɔ la gouvernement kura min ye nin ye n'a a sigira ani ministre tɔw ministre 25 min n'an bɔra k'u tɔgɔ fɔ sisan ani ciden 3 ministre délégué 3 u ka sigi tolo a jirala k'a fɔ an bɔra ka hakililaba minnu fɔ sisan Shogel ko se bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen ma ministre ninnu a y'u wele ko baara in dun a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ baara ka kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye dɛ baara ka kɛ tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma u ka fanga kɛ kelen ye u ka da ɲɔgɔn na u ka hinɛ ɲɔgɔn na baara ka kɛ i n'a fɔ cɛ kelen den olu de bɛ ka baara kɛ Shogel ko yani maaw ka jigi u la olu yɛrɛ ka misaliya de ta misali min ni jamanaden bɛɛ sigimɛ k'u kɔnɔ a ko gouvernement maa 25 minnu ye nin ye u kana kɛ i n'a fɔ maa minnu ni u tara ten kana bila gouvernement kɔnɔ ten o tɛ jamanadenw de a bɛ n'a fɔ jamanaden bɛɛ de ka danaya dara u kan sabu jamanakuntigi mana danaya da ale Shogel kan ale ye danaya da ninnu kan u mana u yɛrɛ kama u nana jamanaden maa miliyɔn hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ bi u nana u bɛɛ de kama tolo a jarala k'a fɔ Shogel ka kumaw la a ko waleya damadɔ bɛ yen Shogel ko kalata nasira ninnu na ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o ye organe unique ye u n'a bila sen ka kalataw labɛn wa a y'a jira k'a fɔ fana premier ministre a ye layidu min ta a ko fagali min kɛra juillet kalo tile 11 a n'a tile 12 Ibrahim Bokar Keita ka fanga sugumani waati yɔrɔ ma dɔw fara o la Shogel ko a n'a layidu ta olu fara cogo min na maa minnu sen yera olu la olu na taa sariya ɲɛma wa an y'a fɔ ten kuma daminɛ na fana nafolo kasabi min bɛ don gouvernement kɔnɔna la ni taa yɔrɔ tɛ a nafolo ninnu na walima ka dɔ bɔ gouvernement yɛrɛ ka nafolo la o bɛ se ka kɛ ka fɛn wɛrɛ ɲɛnabɔ min tɛ ka don gouvernement yɛrɛ la ka bɛɛ ja kɛ n'a ye i n'a fɔ Asimi Goyita yɛrɛ misali min ta ko ni nafolo min bɛ don ale ka fangabolo da fɛ n'o ye fond de souveraineté ye n'i y'a tila 3 ye 2 bɛ yen k'a b'o bɔ a la Shogel ko k'u ka misali ta Asimi Goyita kan wa ministre bɛɛ lajɛlen don nataw la o waleya na kɛ o nafolo na ta k'o don sira wɛrɛw fɛ kumabaw de ye nin ye kunungo minnu tɛmɛna Shogel Kokala Mayiga a n'a ka ministre ni ɲɔgɔn cɛ l'essor ale de y'a fɔ Joliba FM kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana tolo a jarala k'a fɔ ko gouvernement kura min n'a sigira ni Dr Shogel Kokala Mayiga b'a ɲɛma M5 RFP kɔni nisɔndiyara nka tolo ko parti politique dɔw bɛ yen olu bɛ kule la ani dɔw yɛrɛ muso dɔw y'a jira k'a fɔ ko min ye loi 052 ko o ma bato loi 052 yɔrɔ o taara musow de kama jɔyɔrɔ ko mana kɛ jamana kɔnɔ ani sugandili mana kɛ musow n'i y'a tila 100 o 100 ye 30 kɔni musow ka o jɔyɔrɔ sɔrɔ ko gouvernement in kɔnɔ o jɔyɔrɔ o ma di musow ma n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ layidu min ni Dr Shogel Kokala Mayiga kun y'a ta ko ka gouvernement dayɛlɛlen ye ɲina kana kɛ masi kɔ sirada la bɛɛ ka don terrain kɔnɔna la k'a bɛna fɔ ko ɲina kɛra dɔw kɔ fasiri ka kuma don nka n'i ye jateminɛ kɛ k'a bɛna fɔ ko in kɛra i b'a fɔ ko gato tilayɔrɔ bɛɛ y'i ta fan ta M5 RFP ta fan dir'u ma minnu bɛ yen n'a fɔra ko olu ye
akili juru canenw ye minnu bɛ politiki kasatu nɔfɛ nka technocrates do olu ni musow ani politiki tɔn dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni fɛla tɛ gouvernement ye sabu ko fɛn caman bɛ yen layidu caman tara olu kɔni u ma bɔ a sira ma ni o kɛra o Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka fasiri yɛrɛ surunya a ko sigi kun kɛmɛ ni nin o Sogɛl ko ale sigi bɛ ni nin kuma in bɛɛ sago fana tɛ se ka kɛ o tolo bɛɛ sago tɛ se ka kɛ ka gouvernement kɛ gouvernement ye a ka dayɛlɛ kɛ nga tolo ka bɛɛ lajɛlen don gouvernement kɔnɔna la o fana tɛ se ka kɛ Sogɛl ko nin min ye nin ye ale ye layidu min ta layidu in t'i n'a fɔ ko ka ɲinɛ dɔ kɔ walima ka dɔ bolo bɔ a la o tɛ gouvernement hakilila ye min ye ale ka hakilila ye min ye a y'a kɛ o sira de ma wa malidenw caman fana ka hakilila ye o ye sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ faamuyabaliyaw bɛ se ka na kow la kɛ maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko caman na nka n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ka délégation min nana kɔsa in na ale yɛrɛ y'a ka fɛla fɔ o CEDEAO kelen ye k'a fɔ a ɲɛna ko gouvernement min n'a bɛna sigi gouvernement in tɛna kɛ i n'a fɔ baaraw tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen dɛ sira kura u bɛna o de ta wa u bɛna misali kuraw u bɛna o de bila sen kan ko kɔrɔ minnu bɛ yen ni jalaki taara ka ɲɛsin olu ma jamana ye sira kɔrɔ minnu ta n'a ma se ka ɲɛ fiyewu Sogɛl ko olu tɛna kɛ i n'a fɔ sonsoro taara sonsoro nana minnu taara ka bɔ yen olu bɛna gouvernement in a dayɛlɛli ko kuma min fɔra ni dɔw hakili la k'a kɛra tilali ye o tɛ dɛ gouvernement in u y'a sigi kan min kan kan gɛlɛn don sabu kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafila o kalo tile 18 gouvernement min n'a sigira nin ye Sogɛl ko ale yɛrɛ bolo gato tila tɛ nka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i da don a la ni min ko a ma ɲɛ aw ko a ma ɲɛ an ka taa nin sira fɛ u b'a ɲini u bɛ sigi ka fɔ ɲini i ni ɲɔgɔn cɛ kɛ u yɛrɛ kelen don k'a boloda tolo ala ye diɲɛ don o da don nataw la u bɛna sigi dɔ kɛ n'o ye atelier dɔw ye ka maaw sigi ka u ɲininka u hakilila la gouvernement ɲɛna wa a taabolo man ɲi wa yɔrɔ ɲinɛ tɛna kɛ maa kɔni kɔ o la ale ye nouvelle horizon kelen in na tolo waleya dɔ kɛra min ni a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban an ka finitigiw ni o ye policiers ani garde nationale ye ko a bɛna fɔ faamuyabaliya dɔ kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ nka chef d'état major général des armées ale k'a bɛna fɔ ale ko in kɛ i b'a fɔ ko yɛrɛ ko ma kɛ k'a sɔrɔ dun tolo ni basakɛlɛ n'i sigi k'a lajɛ n'a wulila a bɛ sɔn ka kɛ kojugu ye ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma nouvelle horizon ko communiqué min ni chef d'état major général min bɛ armée kunna ale ye communiqué min kɛ k'a bɛna fɔ a ye ko in a y'a kɛ ko fitinin k'a sɔrɔ dun finitigiw yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na tolo fɛn don fɛn min n'a man ɲi ja dɔ bɛ ja min na a bɛ munumunu na réseaux sociaux kan sibiri tɛmɛnen jo kalo tile 12 a kɛra wulikajɔ dɔ ye polisiw ni garde nationale cɛ a kɛra waleya yɛrɛ kɛra Sévaré de Moti mara kɔnɔna la waleya min n'a kɛra a bɛna fɔ ko a daminɛna kabi Sotiba Bamako yan de juin kalo tile 11 k'a dugu jɛ tile 12 la a bɛna fɔ o finitigi kelenw dɛ bɛnbaliya dɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ fo a taara wolo fɛn wɛrɛ la Kayi kelen dɛ ani Moti sibiri tɛmɛnen ko bɛnbaliya walima ka ɲɔgɔn fa nɛni ɲɔgɔn ba nɛni i bɛ fanɛni ba nɛni bilen min dɔn k'o ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma i b'a ye a ja in kɔnɔna la ja min o bɛ ka yala yala réseaux sociaux kan tolo nin tɛ an ka finitigiw danbe ye danbe min ni a b'a o cɛ ka bɔ an ka finitigiw la k'a fɔ de maa minnu talen don ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana n'olu yɛrɛ dama taara bila ɲɔgɔn na nin cogoya la nka tolo yanni ka jigin i binyɔrɔ la jigin i taloyɔrɔ la maa min bɛ bi n'o kun kan ka ɲangini ta ka ninnu min jo t'a la k'o ɲangi walima min jo b'a la ka jo di o ma n'o chef d'état major ye ale ye communiqué dɔ kɛ communiqué in kɔni ma jalakili ta ka ɲɛsin maa ma k'a kɛra i n'a fɔ ko a y'u wele de bɛɛ ka ji kɛ i koliji la bɛɛ ka baara kɛ n'o ye jamanadenw lakanani nka tolo a kuma ka da o ma sabu waleya min ye nin ye ja min ni bɛɛ lajɛlen y'a ye kuma bɔra kɔnɔ kuma min n'a bɛ bɛɛ a b'an ka danbew a b'olu tereke a bɛ jamana yɛrɛ finitigi minnu ni olu talen don u kan ka bɛn olu de kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka n'a fɔra tolo jamana kɔnɔna la olu de bɛ ka ɲɔgɔn buruja tiɲɛna fɛn don n'a b'an ka hɔrɔnya yɛrɛ a b'o ko ka bɔ an na pewu polisiw ka syndicat min ni o ɲɛmaya bɛ
synergie mi no be policier togola José Kamate olu koni communiquer ka ko in konkosebe sabu ko ma jawye waliya mini olu policier ni garde national be de jamana finitigu ye kanga utuke di nyoma ka jamana lakana nga olu koni ko ingera olu ya mu togola utina fenvo nga ube jamana nyama wele ka wuli ko jo ku dadu nyonche sabu ko in bi côté de amadam nebi ko sobe mayni anya bo nouvelle horizon kono la me ba bonya bala Joliba FM. Kuna fundi sebe mimbe ni oye les échos wele ale kumana eko ya kujira ka fo tulu ntaro ni hakili bi ni China kosobe politique madu ukama ko Seydou Kirike Seydou Kirike fasirika kumala ka bina fo ni chen abika sika na politique bunakunde ka eko mauka fola sabu ni jatemineke Seydou Kirike mini adema tonding gelendo kosobe anyingal de kelendo eko maufe ko yalma ko chemi ni ni aye politique barake ni jatemineke ay ministra joro yereke kosobe yani aka seni hakeima sabu ambi wati mne ko sizan kwa kumbe retraite irela o ngabna abina fo aka retraite mina akumbu sigila lafia irela o samba fla ani sababu wati ula na fulu kasabi bami ni utaraka di ama o yaso abe sene ministre kokuna wati aye kunton o te krikeya ko sebeke ton chama di nanam awati anga jamana kono ya kanga sene fon chama be ko ludun na fulu kasabi belebele bade blala ni chenga bolo ka no Seydou Traoré ni beba wole ko Seydou Kirike o na fulu ni anake ay na fulu kunta kabo ataroka kana fulu ni chama be tolo abi retraité la bi abuka o nafabo ko ayira television loka television minne o te jamana yere television ko kuma bada kuma minu yere tolo hineto kuma do kuma minu yere ni abina fo bi aka jiginya mi no kun fale do abulu o chama ko ni mbora wala tay na fulum babulu chama mbora lawa o bi Seydou Traoré nu kama ko Seydou Kirike abina fo ye kuma minnu ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana a bɛ lahala min na bi a natɔ don jɔyɔrɔ ɲini ko don wa walima ka maaw dɔ bɛ ka u ka nabɔn walima ka na i sigi Seydou Traoré Amadu Tolo ni ye jateminɛ kɛ a y'a daminɛ kabi san 1960 fo ka n'a bila ko dama minnu kɛra hali Modibo Keyita ka waati kana se Musa Traoré ma olu ka fangaw bina cogo min na san 1991 révolution kɛra ka na ni démocratie ye ko a yɛrɛ ka fɔ la Seydou Kirike k'a bɛna fɔ ko démocratie nana cogo min na Musa Traoré yɔrɔ ale de bina démocratie nana ko san 1991 k'a bɛna fɔ Mali armée ko minan caman de tun b'o olu bolo waati la ka ta MiG 21 na kana se missile minnu bɛ cili kɛ duguma ni sanfɛ ko tun bɛ Mali bolo ko o mina nu kolu taramini ayi yɛrɛ ɲininka o la a bɛ fɛ ka mun de fɔ k'a ko an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ko o de ni mina nu caman bɛ ko o jeni walima k'o feere ni dun ye jateminɛ kɛ mina nu tolo ni maa min tɛ ko min ɲɛ dɔn n'i ko k'i b'i da don a la k'i bɛ a ɲɛfɔ i bɛ sɔn ka wuya fɔ walima i bɛ fɛn fɔ i tɛ fɛn min dɔn ni dun ye jateminɛ kɛ Tombouctou waati dɔ kɛra la a bɛ fɔ ma ko flamme de la paix yɔrɔ jamana kɔnɔna la jamanaden dɔw murutira ka marifa ta a marifaw yɛrɛ bamanan marifa minnu yɛrɛ ni a marifa ninnu lakodɔnnen tɛ bi maa si tɛ k'e bɛ se k'a ta k'i bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye a waati an ka jamanakuntigi min na ale ye fanga ta Alpha Umaru Konare ale ye bɛɛ de wele ko aina an ka bɛn kɛ jamanaden bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o marifa kɔrɔw kun don a tɛ kɛ foyi ye ko u bɛ se ka nafa ɲɛ marifaw yɛrɛ kun tɛ ko jamana ka kɛlɛkɛlaw don dɛ maa minnu murutira ka marifa ta jamana kama a k'u ma a ye nana ka marifa ninnu ye a k'u bila an k'u jeni an ka bɛn kɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Alpha ye san 10 min kɛ fanga na juin kalo tile 8 san 1992 ka n'a bila juin kalo tile 8 san 2002 san 10 kasi i ma wulikajɔ foyi rébellion foyi ma kɛ Mali kɔnɔ ko ye an ka jamana degun tɛ nkalon ye siga t'o la a kɛra an sigilen ɲɛna o kɛra yan a kɛra
o min kɛra Seydou Traoré n'u kama ko Seydou Kirike a wele de filɛ ka ko Amadou Toumani Touré Alpha Umaru Konare ko ani Jɔnkuda Traoré ko ninnu de ye Mali yɛrɛ feere Faransi ma k'a sɔrɔ dun ale kunnafonidila y'a ɲininka ko kumana o a bɛ fɛ ka segin ka na politiki bunakun de kan wa Seydou Kirike min ye nin ye ko jaabi min ni o sɔrɔla a bolo ka ɲɛsin ko colonel Assimi Goïta k'a bɛna fɔ a ye danayaba de da u kan sabu o min nalen filɛ ni fanga b'o bolo ko a bɛna fɔ yɛlɛmani min ni o ɲininen don jamana kɔnɔ ko Assimi Goïta bɛ o sira de kan kosɛbɛ tolo jaja nane a bɛ ka kuma min fɔ nin ye kuma in dɔwɛrɛ tɛ tolo a ye waati min nafolo min dira ale ma kabi san 2003 waatiw la k'a ka ntɔnw gɛn walima ka tɔfura ɲini tolo o nafolo o kun taara ka bɔ a taayɔrɔ kan wa a kun taara dugu a bɛ i bɛ retraite la i lafiyalen don politiki bunakun ka yɔrɔ politiki ma mana kɛ cogo o cogo a tɛ sɛgɛn o ayi hali dɔɔni a sigilen de filɛ nin sisan a na kɛ place ɲini koba kɔnɔ walima min don maa kɔni tɛ kɛ ala ye k'a dɔn ka Assimi Goïta o tulokɔrɔ kuma dumanw fɔ gouvernement kura min ni o sigilen ye nin ye n'o ye Choguel ka gouvernement ye tolo k'a bɛ fɛ ka place ɲini o kɔnɔ n'a dun bɛ place ɲini o kɔnɔ a bolo y'a jɛ kosɛbɛ kɛ Fasiri ka kuma don dɛ a bolo y'a jɛ Amadu jamana in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ Fasiri yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an k'an tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn kan an ka ɲɛsin jamanadenw ma an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye maa min kɔfɔlen filɛ a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ a jɔyɔrɔ caman dira a ma ka tɛmɛ a ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye nka a kɛra ministre ye ministre ɲɛmɔgɔ don donc a ye ko mun kɛ min ma ɲɛ min ɲɛna bɛɛ b'o dɔn ni e ko bi an bɛ bi tile mun na e y'i da de fɔ an sera bi ma sisan ka wuli ko Assimi nana ko yɛlɛma kɛra i ka kuma fɔlɔ kɔnɔ i y'a fɔ k'a fɔra ko gâteau tila tɛ ni gâteau tila tɛ ka ban Assimi yɛrɛ dun bi ale b'o fɔ nka ni Assimi yɛrɛ tɔgɔ fɔ dɔw ye bi olu tɛ fɛ ka Assimi tɔgɔ an ka taa dɔɔni Fasiri banna waati sera an bɛ bi ta bila yan an sera ka kunnafoni sɛbɛn minnu lakali lamɛnbaaw ye o nin ye ni ala sɔnna sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakali lamɛnbaaw ye ni o cɛ min bɔra kuma na n'o digira maa la olu t'i wa yafa an ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la